An ka Ivo ka istikara fɔ, an ka dugawu kɛ. Istikara min bɛ yen, n'o fana ye istikara tawhidulama ye, ka da Ala la k'a kɛ. Bisimilayi kɔnɔ, aya dɔ bɛ yen ko iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka ko dɔ ɲini Ala fɛ, Ala k'a nɔgɔya i ma, i bɛ iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, i bɛ nafila jɔko 2 seli. N'i ye jɔko 2 seli, i b'i sigi. Nafila jɔko 2 selilen kɔ, i b'i sigi, i b'i ka ŋaniya siri, i mago bɛ fɛn min na, Ala k'a nɔgɔya i ma. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, i bɛ kɔlɔsi minɛ ka wudi siɲɛ 777. I tɛ salamu bila dɛ, parce que n'i ye nafila in seli, i sigilen ka tahiya kalan, tahiya kalan yanni i k'a fɔ salamu aleykum, i bɛ iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, i b'a sɛbɛn, i b'a kalan siɲɛ 777, k'i ɲɛda salo, k'i da. Han, karamɔgɔkɛ, o ko ye ko ɲuman ye, o ye kojugu ye. Sarakati min b'a la, Ala b'a yira i la yanni dugu ka jɛ. Alhamdulillah. Aha, i b'a fɔ Ala, n'a y'a sɔrɔ nin ko in de ka di ne na, Ala, n bɛ fɛ i k'a koɲɛ yira n na. I y'a faamu? N'a y'a sɔrɔ nin ko in de man di ne na, Ala, walahi, a bɛ yira i la. Nin ye hakikaw dɔ ye. Alhamdulillah. Ni adamaden danaya, danaya fɛnɛ kɔnɔna na, danaya wɛrɛ bɛ yen, a bɛ f'o ma ko tigɛnga. Fo mɔgɔ ka tigɛnga de sɔrɔ ko la, n'o tɛ ko tɛ kɛ. Siga t'a la, o don. N'a y'a kɛ, Ala ka barika don a la. Mana, an bɛ dugawu kɛ komi bi ta, an b'o jɔ yan. An b'a deli Ala fɛ, Ala k'an bɛɛ sababu ma. An ye minnu fɔ, Ala ka barika don a la. Ala k'an diɲɛ ɲɛ, Ala k'an lahara ɲɛ, Ala k'an kunna ja, Ala kana jaga kɔ, ka sijan d'an ma, ka kɛnɛya d'an ma, ka barika don a la. An tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara hafizallahu, Ala k'an n'a kɔlɔsi, an n'a ka denbaya, Ala k'an n'a kɔlɔsi, an ni kanubaw, Ala k'an n'a kɔlɔsi, an n'a ka kalandenw, Ala k'an n'a kɔlɔsi. An y'a ɲini Ala fɛ, a bɛ min nata hɛrɛ la diɲɛ ani lahara, Ala k'a k'an n'a ye. A bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ la diɲɛ ani lahara, Ala k'an n'a kisi a ma. An bɛ Ala deli fɛ, Ala k'an ɲuru dahirimɛ nɔgɔya ma, Ala k'an musakaw nɔgɔya ma, Ala kana ziri maa la mɔgɔw fɛ, jɛɲɔgɔnya ɲuman, Ala k'o nɔgɔya ma, Ala k'an kisi java ma, javankɛlaw, Ala k'u cɛ janya, Ala k'o k'a ka Alaya kosɔn, o kɛ kira kanu kosɔn, sallallahu Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna إنك أنت السميع العليم وتب علينا أنت الرحيم وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.